nga foila no be se ka do uta ayata no te do yereta ala ka usara udine na ungani ala place le parce que maya de hali ni ga woro fana bolin ko be digi do fana kerla be digi do fana kerla iba e sisan no wa woro boli o ko wa woro boli o ko mo bala ni ko yere be tanye fe chukumna ne be sumindo depuis sumi buruna ka bo bamna ngono adira ne de ma awo sumi ayaka pa folota ne mamso tenemso ba ngode mamso singele ni bulu ne be sumindo ni o tanye o donta o bota ibe do fana maya allo fe mbora maya ka kushi bina ne de sigile singa ne de kumi maya ka kushi taga dunyona maya e mo mi ne de ba do yoro de abu be kalamare woro bora na be do uta ay do uta na uta do wereta ala ka ungani ya sigo yere ma parce que na mbora woro kula amba nga slame furu siri monjoke na ngala nga slame furu monjola ma kabake mogoga ko koro ebeta soro ko kura do labe na kasoro olu kunte parce que djembe ka yelema avec ta c'est-à-dire sans faire déguerre là donc même il faut maya iba la se sumima ko kone fimanta tonye donne ko mjide koni olu be se ka ta sumi bla bamako awo olu bu ka konyo sigi bamako mjide be ta sumi bla bamako mais ne balma muso mi ne de be konyo muso kumbe ka la frontière bamako c'est-à-dire Mali Guinée frontière ne bi blay ma ni kono banake ni konyo banake balma muso do de be kay mena nye fo parce que chama be olu ma sigi kolonga utanye don awo alama kulunga sigili ndo kala msobe alo olu shire ban jamala ngono yala la chou no fe olu te sigi kulunga le olu koni tabe dane woro bora de jawo sama frusi grabe bleme ni kunkoli kela sisa nyini ngali beke ko balma muso kuntigi bemi parce que itege sadiri lagine ko bi ni tege donner de tege maya baya itege dumbara da tiki tege de maya lagine ko bi na klasi sanno fa uga duo utale ba uga duo utale kabilo be sone duo utama ka klak mamlo ba fako balmam so du ko che balmam so bemi ibene mande princesse ketola ka kene chechi adama ko vala la balmam so kuntiki ko adama c'est elle la balmam so kuntiki oui donc anya de kalfa alama anya kalfa krama anya kalfa balmam so kuntigi ma ka kalfa kanute la bema ngo kalfa goni mineno awo to tente ni kalfa imbara signé de fola urusila maya ne de bi tege mineki tege dan tege kiniga iga kletanduru fini te folebe sigi fini ngani fitoro ki bani mieta fube fini biriku ne de bi no tege tasisa no nere bi no tege de tasisa no doron kataka madoron tarantataton kata do mobili kono kita nansera kuremari mjire di sumi mjire nu meno kumbe kuremari nansera kuremari o ba so mjire nu perele no mobili kono ka ne kono kuremari ne bi passer mjire o ma kuremari ne be se ala jari dagaza adama akuma bele nyafole flane oyi maraji gongo nyaka ne bobeke ngame c'est-à-dire que mjide de be kumbeli ke yele maya odo de konya muso ilabe itege be taka dane de tege makaviar ne do wadwo utebi makaviar be makonya muso fo itege mneki boriga furula Jomeni danga nera kwani tabana Francia menema mogoshi tege mineka duo uta yeki bori ka fula maya nimbeke tu avec benyena donc si ça chogoduma neto isa chogoduma nete ga kola sa au no nyogono de be mogo kwa siro ujeda ta réseaux sociaux isafe mbife worote boy te furiti era soro mo be sengo Imaye. Donc, Maya, ne de beni tege mine sisa na sera kure mali.
MJD bi kumbe kure mari posula hein MJD obi ni kumbe kure mari posula ga doniye Bamako bitigi Ibrahim chelala ah donc en tant qu'il be Bamako amenyo wele téléphone na yame alambade wallahi ni furu ko ni sera furu de sera de wallahi furu ni fen foite kelembade wallahi kanumbe to anola c'est-à-dire jarabi be to anola kuma be to anola mene bi toy ikiga furu ke wallahi mi to Bamako ikiga furu ke ki ga furu savourer qui c'est-à-dire qui ga furu manger c'est-à-dire qui ga furu ka sentimentaliser mi to iko beke wallahi ini Bamako be bala sigi choko kai ga koma chaibe ko ku maya kaba wallahi ne mande peresesi bodo ala ka furu inde sa kala siriga yele fo la rusila wallahi ka ka furu tu ka ke shima flaka furu hein ka seni bolo boala sen fola ni bolo fola mena boala ko ke muso ko to ga ni mande peresesi ta semi o de kulanga ila sumi c'est-à-dire ni den to te se ga wele ko MJD bebo kalama de den to na se ga wele an jamana ngono ko MJD mais mi e ka fo ko ni ko atoko de ko digali o be se ga fo de den to ga danela musomani ne do ne ba don den fola mi mina soro ni ko la musomani do wana kala flani kelemege muso e kelemege che voilà consommation d'amour makavia donc dans votre consommation d'amour là il y a un enfant qui naîtra